Fatumata. Waalaikum salam. Bashi tila kon. Bashi kwete. Alhamdulillah. Amba. Kera fama yede. Dan. Yere biya fama ne fama na kata buye. Ko ka cha sawo. Bashi te yin koni. Bashi kwete. Allah. Kera fama ye koni. Don. Ako dukon na dun. Bashi kwete. Bashi te yin. Bashi kwete. Ne fe yan wulade no kadi. Awa kadi karamu. Bashi te dodi. Ina ko in bashi te. Sita nga dukon na ko ni kamine da. Ko be ka chaya. Ina ne ndo. Ika se ka ta kuma jibiri dogoni nunu fe. Ne nu te ka nyoko fama afle wakati mina sa. Subhanallah. O te ka nyoko fama chukudi. Parce que ko maro ingema ka fengile mingula ko mo gabido haramadiya na mo gabido mo gashila ka sori ma bwa ka. Oiche. Ntaro ni ndo mu gashila. Ko nu ko sisa ko be ka chaya o be ka pumala ngolo fama. Ne dente to ne ratetu. Ala nga dimini kele abeka gele ala sika nu be ka dimini kebe tika on. Allahu akbar. Duko nana jibiri fei karamugo du me ka kesane jibiri yere fei ere chefi tika sika dumuni soro ka ke o wolo dogoke o bulu ne de be ta amina ko sarale la ne rabi fin no ko saralo ya mbalo de sisa wa a denga ni min flay no papua dongo papu yene nene ha pa ko na ama bodu kono du kono ka bi ne faka umi ko nene du ko kuma fo dongo umi nene de du ko kuma fo dongo ka fata e du ka ba an shida tun ka bojena papu du flene abi fe kunta nu beka zirane do akana ta nde faka ne tene ta ko mangele den ta joro de bena de ika take ala kama kira kama ka kuma fe ni ngema ka fe min gula na soro ta kala ma obi ni ndomu gasila iku delinye ala kama kira kama ka ya fama ne ta karam ko ne sengana de nen fam egata me kla ku soran karam ko ni o ko bi jay hon munda ne ndo de la mesira nyin Allahu akbar. Bamananw ko ten bamananw ko ni yiriba bina badeni mi yelala a fɔ ni nunu ka du kɛtɔ kɛcogo ala sake ala ye masa ye koyi ni cɛ kun ye mɔgɔ dɔ ye wallahi u ka quartier kun fa kun bɛɛ kun bɛ ni cɛ ka mɔgɔ ɲɛnɛmaya fɔ Fatumata i cɛ kun ye maa ye dɛ nka n'a fɔla ko o wolowolo dɔgɔninw de bɛ ka nin ko ta ka nin sɛgɛrɛ maa wɛrɛ foyi tɛ f'i cɛ balimaw a wolowolo dɔgɔninw ala ye danni kɛ dɛ mais wallahi ni jibiri kun bɛ nin na n'i tun ye nin kuma fɔ jibiri ye k'a dɔgɔkɛ bɛ na nin ko ta ka a muso walima a den sɛgɛrɛ a salen kɔfɛ hali n'i nana ni kuranɛ a b'a tigɛ da la a b'a fɔ ko non k'a balimaw tɛ sɔn ne ye nin faamuya saya de ye mɔnɛ ye wa saya foyi man jugu fo dutigi saya ne ye nin faamu ne kɔni bɛ taa kumaw fɛ sa ko n'u hakilina yira ɲɔgɔn na nka Fatumata nana kuma fɔ ne yɛrɛ karamɔgɔ ɲɛna cogoya min na hali ne ma se k'a jaabi tellement k'a bɔnna ne hakili ma ka d'a kan ne bɛ ninnu ka du dɔn kojugu ka jibiru to yen ne kun b'a dɔn so in kun ka di kojugu diɲɛ o kɔrɔ sa ko anw yɛrɛ hali n'anw yɛrɛ denw n'an m'an janto an denw na n'an fana taara don min na n'an denw n'an ma bɛn ni balima ɲuman olu bɛna nege an denw na sa kɛ wa o duba joli de bɛ yen nɔ bi min bɛ yen n'a fa tanyana a fa dɔgɔninw ka sira foyi t'u la u sara o bɔlɔla o t'u dɔn bilen ala ka hakili ɲuman di ne ni
aw bɛɛ lajɛlen ma. Ne kɔni bɛ taa kuma na n'i nana waati min na miseli. N'i y'a ye n sera yan bi n ye fɛn dɔ de mɛn min ma diya n ye fiyewu. Karamɔgɔ, awɔ, ka fɛn dɔ mɛn min ma diya e ye yan du ko kan kɔni. o dun bɛ se ka kɛ mun fɛn? Fatumata taara n fɛ yen. A y'a fɔ n ɲɛna ko yan du dumuni foyi tɛ yen bilen a bɛ min d'a ma hali aw ka ji k'a t'a min yan bilen. Mun de nana n'o bɛɛ ye? Karamɔgɔ, n'a sɔrɔla Fatumata kɔni wulila ka taa fɔ e ye k'anw kɛn bɛ k'ale jɛ dumuni na yan, ayi, Fatumata ma ɲuman kɛ o kelen na. Debi ni Fatumata cɛ fatula don min na fo bi n'o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye, an ma Fatumata jɛ foyi la. An kɛn bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ a ye. Ne yɛrɛ ye Fatumata wele ka sigi, n dɔgɔ filɛ nin ye, n ko n'a mago bɛ se fɛn o fɛn ma du kɔnɔ a k'a fɔ n ye. O kɛra. N ko a kana to fɛn dɔ ntanya k'a minɛ a ka taa ɲini kɛnɛ ma n'a ma fɔ ne ye. N'o wulila ka taa fɔ e ye ko anw kɛn bɛ ka ale jɛ dumuni na, a kɔni a ye jugungalo da n'aw ye dɛ. Sinɔn du in kɔnɔ yan ne de ye dutigi ye, tiɲɛ don, n k'ale fana ye duden dɔ de ye, wa bi anw balima fana de y'ale ye koyi, ka d'a ka jigi wɛrɛ t'a la ni anw tɛ. A n'a den olu fila bɛɛ ye anw de ta ye. O tuma an bɛ kɛ muru ye k'an yɛrɛ furu fara wa? Ne kɔni t'a dɔn maa min bɛ du kɔnɔ n'o bɛ sɔn k'a fɔ ko Fatumata tɛ dumuni dun. Mɔgɔ si t'o fɔ yan. O bɛ se ka fɔ? Ayi. E ka papu m'a fɔ a ɲɛna ko n'a ye duko in tiɲɛ ko kuma fɔ a da la don o don k'a b'a faga wa? Alahu akbar. Karamɔgɔ, a y'o fana f'i ye? Fa de bi papu la ou bien ŋana de bi papu la ko papu b'a fɔ k'a bɛ Fatumata faga. Hali n'i ye papu fa dulɔ la a bɛ sɔn k'o fɔ. N ko papu bamuso don. Bilahi ni ne y'o mɛn papu da kɔnɔ diɲɛ don o don k'a bɛ Fatumata faga, walahi n b'a dafara. Dennin ye ale dɔgɔnin de ye o. Aw bɛ se ka kɛ cogo di? Karamɔgɔ dɛ, kuma tiɲɛ ye min ye dɛ, ɲɛ b'a la Fatumata denmusonin de tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Denmuso in don bɛ nangarabaniya de la. Ni cɛ dɔ nana jigi bi o tɛ tɛmɛ ɛri kelen kan, cɛ wɛrɛ b'a ta ka taa n'a ye. Cɛw de bɛ k'a kɛ takana ye an ka duda la. O y'an danbe ye wa? An bɛ se ka jɛ n'o ye wa? E ɲɛ y'a ye wa? N ko ɲɛ yɛrɛ de y'a ye. O kuma de fɔla dɛ. N t'a dɔn ni o de ma bɛn Fatumata ma n'a taara ka taa nin f'i ye. N'o tɛ an si ma Fatumata jɛ dumuni na yan dɛ. Fatumata bɛ min dun an t'a dun. A ye Jibiri mun ye? A dɔgɔninw kɛ? Aw tɛ Jibiri dɔgɔninw ye wa? Kosɛbɛ. Ese maninfin b'i ban i ɲɛ koli ma k'a cilen dɔ wa? N'i kɔni y'o kɛ i b'o k'i yɛrɛ la o. A banna. Jibiri ma sɔn Fatumata la ten k'a furu wa? Awɔ. Fo ka den sɔrɔ a fɛ wa? O kɛra kɛ. Ale ma muɲu o kan wa? Aw minnu y'a dɔgɔninw ye o, mun de bɛ aw bali k'aw muɲu o kan ten? Karamɔgɔ. A bɛ ka ko dɔ kɛ, a bɛ ka hakili tanya koba de kɛ. Tiɲɛ don bi aw kɔrɔ tɛ yan, nka bi aw de kan ka ko dɔw kɛ min b'a to ale bɛ yɔrɔ min na a bɛ lafiya. Ale furumuso o de bɛ ka tɔɔrɔ tan, o de bɛ ka ɲani tan aw fɛ. Ale denmuso o de bɛ ka tɔɔrɔ tan, o de bɛ ka ɲani tan aw fɛ. O don la ni y'a ye dɔ ka du kɔnɔna la, cɛ in ye n ka mɔgɔ sɛbɛba. Ne taara yaye sɔrɔ o muso de ka minɛ nɔgɔ kori la. Wa n m'a fɔ n ko den ye soma maloladen ni tɛ tɔgɔ tiɲɛ wa? Fɛn de bɛ yan an ye yaye bali min na du kɔnɔ yan. Yaye ka bɔ ka taa minɛn ko o tɛ ka taa an tɔgɔ tiɲɛ ko an tɛ ka fɛn k'a ye wa? Ala. I ye nin ye dɛ. Ala. Ja mɔgɔw ye min fɔ tiɲɛ don dɛ.
ko i bɛ min ka sumu furakɛ k'o de b'i ka tigasi bɛɛ ɲimi denni yɛrɛ filɛ n'i y'a ye npogotiginiya ye cogo jumɛn bɛ mun t'a la sa mɔgɔ min bɛ yen n'a ti balo sɔrɔ ka dun a fɔ fari bɛ se ka ɲɛ ta karamɔgɔ yɛrɛ ye karamɔgɔ de ye dɛ. Ne ni aw ka yeta tɛ kelen ye ka d'a kan ne b'a ye cogoya min na ani ne b'a faamu cogoya min na o tɛ kelen ye nka fɛn kelen kɔni bɛ yen nɔ n bɛ se k'o seereya ni ala cɛla la ka jibiri to balo la yayi n'a ba tun bɛ cogoya min na sisan o tɛ ten u donfiniw bɛɛ yɛlɛmana hali samara ɲɛnama tɛ ninnu bolo aw dun filɛ nin dɔ bɛ aw bɛɛ bolo e yɛrɛ kolen la k'i jɛ hali n'i ye papu donfini i b'a dɔn k'a fɔ ko a fa bɛ wari dɔ d'a ma n'i ye e yɛrɛ furumuso i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɔndisɔn ɲɛnama na cɛmɔgɔ yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ ne bɛ yan nɔ k'aw ladi de an fɛn fɛn bɛ yan an si tɛ to yan maanifin si t'i ta don dɔn nka n'a ma ɲɛ aw bɛ yan a y'aw jilaja a balima minnu tɛ yan nka u denw bɛ yan a y'aw hakili t'u la kosɛbɛ kosɛbɛ surtout balima minnu balolen ɲɛna aw ma kɔngɔ aw ma minɔgɔ n'olu tɛ yan don min na a y'aw jilaja u denw u n'u musow kana kɔngɔ u kana minɔgɔ sinon don dɔ la a bɛ nimisa dɛ ka d'a kan ala donni man girin ala tɛ donni bila maa si da la maanifin si tɛ se ka donni min ta wa ni maa min dɛsɛra i ka donni tata kɔrɔ i b'o y'i yɛrɛ la dɛ jibiri tun ye mɔgɔ ɲɛnamaba bɛɛ b'a dɔn hali ne yɛrɛ ne denw ka selimafini ne tun t'a san jibiri de tun b'a san e y'a daminɛ o e ye san kelen kɛ k'a kɛ o ma kɛ wa i ma tila k'a jɔ wa ne m'a jɔ dɛ hali sisan ne b'a la waatiw cogoyaw de tɛ kelen ye i b'a dɔn ni waati bɛ yɛlɛma waati de bɛ yɛlɛma nɔfɛ e filɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ tiɲɛ do koyi nka debi ni anw kɔrɔkɛ fatula a muso ni a den u ma se ka ɲinɛ a kɔ o ɲinɛ baliya in dɛ o dekun de b'u kan o t'i n'a fɔ k'anw tɛ ka dumuni d'u ma o. n'i y'a ye maa min fatula halisa maaninfinw b'o ka kuma la halisa u bɛ maaninfinw ɲɛkɔrɔ dɛ i b'a sɔrɔ o maa in jɔyɔrɔ de tun ka bon u ka ɲɛnɛmaya la wa u ma maa de sɔrɔ fɔlɔ maa min bɛ se k'o maaninfin ɲɔgɔnna remplacer aw de tɛ k'aw jɔ o jɔyɔrɔ la mɔgɔ fila aw y'aw jɔ o jɔyɔrɔ la sinon don bɛ na walahi a b'aw tɛgɛ ɲimi f'a kala wa n'a ma sɔn ne ka kuma ma sini ma sinikɛnɛ ma aw bɛ tila ka na fɔ fo tan karamɔgɔ tun ye nin fɔ n ye aw welekun tun ye nin de i bɛ se k'i furumuso wele ka na ne tun mago b'a la. i ka kuma faamuya n'ala sɔnna i y'a fɔ cogoya min na an bɛ an seko kɛ. a bɛ diya n ye. nka halisa an kɔni m'an seko la nka an bɛ dɔ fara a kan. a bɛ diya n ye kan. a bɛ diya n ye. ne yɛrɛ bɛ na so kɔnɔ fɔlɔ. e ka du kɛcogo lajɛ karow bɛɛ pɛrɛn-pɛrɛnna sigiyɔrɔ ɲɛnama foyi tɛ chaise manajuru bɛɛ bɛ ka tigɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma baw mu an cɛ i ka kɛnɛ alhamdulillah an ba ni maa mana aw fɛ i tɛ taa bɔ mɔgɔ ye wagati n'a ko don sa baw mu sokɔnɔ baaraw ka ca e ko depuis e ka furu waati fo sisan e ni ne yɛrɛ sigila ka kuma ten basi kɔni t'i la i ka kɛnɛ kɔni an ba awɔ bamu ne tun b'a fɛ ka fɛn dɔ f'i ye furumuso ni furula ka don du kɔnɔ maakɔrɔbaw b'a f'i ye ko muso o ye miseli le hali ni balimaw b'a fɛ ka fara muso de kan k'a ɲini cogoya bɛɛ la k'u kala ɲɔgɔn na hali ni sinjiw b'a fɛ ka fara k'u kɔ don ɲɔgɔn na muso de b'a ɲini cogoya bɛɛ la k'u kala ne tun bɛna min f'i ye bi i cɛ ani i cɛ min fatura n'o ye jibiri ye o denw a n'o furumuso o ɲini cogoya bɛɛ la
ika oni ite kala ɲɔgɔn na kana sɔn cogoya si la ninnu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na sinon i malo b'a la dɛ mɔgɔw bɛ n'a fɔ k'a tere ye e de ye ko nasuguya dɔw bɛ yen a man ɲi dɛ ne bɛ se ka min f'i ye a ɲini cogoya bɛɛ la i ka gɛrɛ Fatumata la Fatumata de ye du muso fɔlɔ ye yan e kɛra filanan ye cɛmɔgɔ ma fɛn ladon fɔlɔ n'e ma Fatumata minɛ cogo ɲɛ ni cɛmɔgɔ ye min ladon o fana tɛna e minɛ cogo ɲɛ dɛ i ye n ka kuma faamu wa i muɲu i k'i sabali i k'a ɲini cogoya bɛɛ la muso min yɛrɛ cɛ fatu la o dusukasi b'a kan ni aw fana nana aw ta fara o kan yɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ ne kɔni t'a fɛ bilen a ka fɔ ne ɲɛna ko e denkɛ de ko k'a bɛna dɔ faga yan du kɔnɔna la kankari da ye denkɛ ye k'a ka manamanakan fɔ dabila komi mana sɔrɔ yan nɔ sinon an tun bɛ kuma fɔ a ye ka don kulo la fo ka taa bɔgɔ ka kulo kɔnɔ a tun tɛ ɲinɛ min kɔ i ye n ka kuma faamu wa i welekun kun ye nin de ye ne kɔni tɛ fɛ nin kɔfɛ ne ka wele ka na yan nɔ ko ne kana kuma o fɛ tuguni i y'a faamu bawo n'i y'a faamu a bɛ diya n ye dɛ n'Ala sɔnn'a ma ne bɛ siran ɲini Nam? Aya gitu yang tanya. Ne ko karamɔgɔ min bɔra yan a ye fɔ fana de ɲɛna a ye mun fɛ yen an ko ne karisa minɛ ka ɲɛ dɛ du muso fɔlɔ de don a den minɛ ka ɲɛ dɛ mɔgɔw kalan dɛ mɔgɔw fara dɛ ni ye kolokɔrɔ nafigiya ye wallahi fɛn min ye karamɔgɔ kunnadiya dɔrɔn karamɔgɔ don wa maaw ka bonya b'a kan sigida in na n tɛ fɛ n ka dɔgɔyama ka se a ma n'o tɛ ne tun bɛ kuma don karamɔgɔ da wallahi fo ka taa fɔ a sala a kun t'a ɲɔgɔn kuma mɛn e tɛ du min kɔnɔ ko dɔn i tɛ du min kɔnɔ o i bɛ n'i jɔ dɛ karisa tilen dɛ aw kɔrɔkɛ tilenna aw jɛngɛnna e bɛ du kɔnɔ wa min jɛngɛnnen don ani min tilennen don e b'o dɔn Mamu cɛmɔgɔ ni karamɔgɔ nana i ka du kɔnɔ walasa kuma ji kana caya n'a ye fɛn o fɛn fɔ i b'a fɔ k'i y'a mɛn de ka d'a kan a bonyalen don sigida la o la n'a ye min fɔ dɔrɔn i b'a fɔ k'i y'a mɛn o la a kuma tɛ caya e ni Ala n'a kira cɛ Fatumata bi bɔ yan cogo di ka taa k'a bɛ taa anw lebu fana de a taara an feere diɲɛ ye y'o de wo jaralakaw ninnu la Manu la jige jara ye jiriba ye jara ye sɔngɔ jara ani wota dun aw bɔra Damɔzɔn jara na Segu olu y'a kɛ ka ɲɔgɔn tiɲɛ ayiwa an nana bɔ jaralakaw la bi wulada in na n'o tiga ma baasi ye baasi tɛ jeliba i bisimila o diyara n ye bisimila aw n'u la wari baasi t'aw la n jatigikɛ in ci n'o ye Mamɛdi ye a ye fɛn y'aw fɛ yen fɛn min diyara a ye ko ka fɛn yan wa fɛn cogo di ne ma nin kuma faamu dɛ aw denmuso y'a ye a y'a ye a diyara ye furu la a ye ci bila a ma ko n ka na furu sira taama n'a sɔrɔ mɔgɔ ka woro t'a kun kɔrɔ ye ne t'i jatigikɛ in dɔn nka a bɛ ka yayi min fɔ a y'a ɲini k'a dɔn kɔni a b'a dɔn a y'a ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka ne bila ka na de n bɛ min f'i ye tiɲɛna ni jatigikɛ ka ko ka di ye taa f'i jatigikɛ ye a ka muso dɔ ɲini n'o tɛ min b'an bolo yan ko yayi nin ye sunkuruba ye dɛ cɛw de bɛ na n'i ta ka n'i jigi yan k'a ta ka jigi yan n'a ye n'i ta nimisa b'a la dɛ ayiwa jeliba naamu komi jeli ni bonya de ka kan wa e ye ciden de i jatigikɛ y'i ci ka na fana bɛ ci don i da i bɛ taa fɔ i jatigikɛ ye kana bɛn ni n ka ci ye dɛ bari jeli tɛ bɛn ni mɔgɔ ka ci ye fo ka di wuli i bɛ taa fɔ i jatigikɛ Mamɛdi ɲɛna ko an ɲɛ bɛ denmuso min anw bolo yan ni o ye yayi ye ko anw tɛ se k'an bolo don a ka woro kɔrɔ awɔ cogo di
Voilà, mun de ka di ye. Ka d'a kan ko min b'i laban i ka don o la nka i yɛrɛ b'a dɔn ko min t'i laban n'i donn'o la a bɛ fɔ ko ka kalan ye k'i ɲɛ turu a la wa ne ɲɛ tɛna turu kalan na ɲɛ bɛ kalan min na dɛ ka d'a kan anw denmuso ye mɔgɔ min anw de b'a dɔn n'an nana aw ka woro minɛ n'a taara a bɛ tila ka segin wa anw t'i fɛ ka lebu sigida la k'a fɔ anw y'an denmuso ta ka di ko ka tila ka taa o segila o ye kumasiw ye ko sigida in na muso ɲuman bɛ fan bɛɛ fɛ a ka taa muso ɲuman wɛrɛ ɲini k'o k'a furumuso ye ko sinɔn min m'anw bolo yan ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ o ye n ka ci ye t'o f'i jatigikɛ ye. Ayiwa ne bolo ni denmisɛnnin filaw jara ɲɔgɔn ye ka ban aw kun kan ka o woro minɛ ka ka furunafolo da fɔ n jatigi min o wari b'a kunna nafolo b'a kunna ko b'a kɛ ka d'a ye a ka nin ko teliya. Jeliba ne hakili la e ye ciden de a ma fɔ ye ko an tigɛ tɛ don woro kɔrɔ wa kuma fɔli ye cogo min na i b'o lamɛn cɛ i bɛ taa i jatigi wari b'a kun o kuma ne y'a f'i ye ko an dɛsɛlen don wa e nan'a sɔrɔ an bɛ kule la ko kɔngɔ b'an na an ko an tigɛ tɛ don woro kɔrɔ an t'a kɛ a banna kuma mugu bɛ min. Jeliba n bɛ segin a kan k'a f'i ye jeli ni bonya ka kan o tiɲɛ i ye ciden de ye wa foyi tɛ ciden ma ci laseli kɔ n'i ka taa fɔ i jatigikɛ ye o ko a ka muso wɛrɛ ɲini anw denmuso min bɛ yan an da t'a ka furuko kuma faji la a ka furuko kuma finman ni a jɛma ko anw da ti a la bari anw tɛ fɛ ka kɛ sigida malangolo ye n'i bɛ hɛrɛ fɛ taa ka d'a kan n y'i bonya di ni jeliya yɔrɔ tɛ ni maa wɛrɛ de tun n'a nin fɔ an bɛ ka taa min d'e ma an t'olu tigi ma jeliya ye fɛnba ye dɛ. Baasi tɛ ne bɛ sira ɲini. E natɔ an ye sira d'e ma wa e nana n'i ka muso ɲini a kuma bɛ f'i ye b'i ta kɛ nafigiya ye ko a y'aw tigɛ don jala ɲɔgɔn ye o ma diya ɲɔgɔn ye e ka mun o la. ne yɛrɛ dabali banna ni jeliba ye na. E ɲɛ bɛ min na dɛ dabalibanko in to yen koyi walahi n'an bɛ ko ko kɛ nin y'a kɛ waati de an bɛ ko ko kɛ sisan o de ye ka fɛɛrɛ tigɛ ka wuli ka ni muso in n'a denmuso gɛn ka bɔ du in kɔnɔ k'a d'a kan jeliba in filɛ ka ni cɛ in ka ko fɔ cogo min na cɛ in tɛna furuko in to yen koyi a bɛ n'i jija cogo bɛɛ la ka se ka denmuso in sɔrɔ k'a b'a furu ni cɛ in dun y'a furu o bɛ ka cɛ in fɔ cogo min na ko wari b'a kun ni cɛ mina wuli de k'a ka hakɛ bɛ ko o ko la ko f'a k'o ɲini k'a d'a ma n'o dun kɛla ni min tɔgɔ da an tigɛ bɛ bɔ duko la pewu o y'an mako salen an bɛ ko ko k'an mun gɛn ka bɔ bi dɛ. I ka nin kuma ye tiɲɛ ye Fatumata na ya dɛ nin ye tiɲɛ ye ne b'a dɔn kan ka mun kɛ. Seguba ye ne wele a ka di yan. Awɔ a ka di Fatumata i bɛ don so kɔnɔ i b'i ka minɛnw ta i bolola minɛn fɛn o fɛn bɛ yan n'i bɛ se a kɔrɔ a bɛɛ cɛ ka fara ɲɔgɔn kan i k'i denmuso ta a tigɛ ma aw ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini. An ye mun kɛ Seguba k'an gɛn tɛ ka bɔ ne denmuso ye mun kɛ ne ye mun kɛ. I ye fɛn kɛ i ma fɛn kɛ o ma f'i ye de a fɔra de k'i ka minɛnw ta i ka bɔ i ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini i ye fɛn kɛ cogo di i ma wele fɛn kɛ ko kuma na yan koyi k'i ka taa di awɔ i bɛ se ka don ka tigɛ minɛnw ta i ta. Seguba cɛmɔgɔ a y'a kɛ Ala ni kira kama n bolo fila filɛ n kɔ a ka yafa n ma a k'an to nin du in kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jigiya foyi tɛ ne ye. Fatumata dɛ e ma wele misiri wele ko ni fɛn kow la koyi karamɔgɔ ye wajulu kan kun ka ban koyi e ma sigi yan wajulu ko kama min fɔli ye dɔrɔn k'i ka fara i denmuso kan a ka minɛ min bɛ a ka minɛ in cɛ a ka taa walahi o dɔrɔn de ɲinina aw fɛ o de ɲininen don aw fɛ sisan. Segu b'a den la a y'a kɛ Ala kama a k'an to nin dugu an bɛ bɔ yan an bɛ taa ne ni denmuso bɛ taa ni jigiya foyi t'an ɲɛ. Fatumata hali n'i y'i sen fila fara i bolo fila in kan i kɔfɛ o tɛ solution tɛ bi ta in na koyi wuli i ka don so kɔnɔ i ka minɛnw cɛ i ka bɔ o y'a hɛrɛlama ye ka d'a kan
balimaya min bɛ ne ni n kɔrɔkɛ cɛ o kama ne tɛ fɛ ka kojugu lase e ma o tuma minɛnw cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye a ma kɛ ni mankan ye kana n'a fɔ k'i bɛ kasi sa banimakɛ ya koyi walahi banimakɛ a fɔra de k'i ka taa ne yɛrɛ bolo kan ka ala fo k'a barika da yɛrɛ ka d'a kan ma kojugu k'i la o debi ni anw bi yan e bi an ma kojugu k'i la awɔ wuli ka t'i ka minɛnw ta wuli Segu b'a den la a y'a kɛ ala kama k'a ne ni denmuso sutura a k'an to du kɔnɔ yan a den la yɛrɛ de ala o kuma o Fatoumata tulo joli b'i la i kɔrɔkɛ den la k'a kɛ ala kama mais ko ɲɛ bɛ ne kɔnɔ koyi Papu allez je plan ɲɛmi i bɛ min kɛ sisan i tile i ka taa Fatoumata ka so kɔnɔ u ka minɛn fɛn o fɛn bɛ yen i ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka na d'u ma u k'an ka du bila yen 500 cɛ bɛ tafuta i la dɛ bila mun bɛ tafuta i la 500 o man di n ye o kelen ni man di n ye dɛ kana n'a fɔ k'i bɛ kule n dala ye mɔgɔ kana na jɔ n'a ye o man di n ye o kelen ni kɔni bɛ nin tu bɔ anw ye mun kɛ ala la ni ala y'anw sara n na ne ni denmuso bɛ bɔ yan an bɛ taa jigiya foyi t'aw la an minɛ bila ne ba tɛ taa yɔrɔ si an bɛna ka sɔrɔ maa da i ɲɛkɔrɔ yɔrɔ Papu i y'an ba ka minɛ bila an tɛ taa yɔrɔ si n ba ka minɛ Fatoumata baara ɲɛna nin y'a ko ɲɛnen de sisan wuli awɔ an tɛ taa yɔrɔ si Papu i y'an ba ka minɛ bila ka taa bolo an tɛ bɔ yan yayi aw ka fili ye ɲɛna ma dɛ aw tɛ kuma fɛ ayi a bila a ko banna i k'a bila awɔ a b'a ɲɛnabɔ an tɛ taa yɔrɔ si an tagali de ma da yan an bɛ taa ka ji to a la ala ka bɛɛ fari waleya la ami yayi minɛ an ta ka taa i ba ka saji minɛ awɔ ala ka fiɲɛ k'aw yɛlɛ so ye tugu i ba kɔ di ala k'an kɛ tan e de ye ala ye wa k'i ka ka du bila ko ala k'an kɛ tan e ɲɛ tɛ nin den ɲɛjugu la a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ i ye kuma o kuma fɔ tiɲɛ don an kɔrɔkɛ jogo yɛrɛ de bɛ nin den n'a y'a ni da ko o ko kan fo a k'o kɛ n'an kuma nin kɛ nin sisan walahi an bolo y'a mako salen de est ce que an tɛ Papu bila k'u su n'a sɔrɔ u bɛ ka taa fɔlɔ e k'u jate minɛ n'o kɛra jɔbaga ye i k'u lata ɲɛfɛ cɛmɔgɔ e yɛrɛ dalen b'a la tigitigi k'a fɔ k'u tɛ segin bilen u tɛ sigi sa bɔra ko yayi yayi i tɛ wuli dugu jɛra koyi dugu jɛra tile bɔra an yɛrɛw dalen la yɛrɛ i tɛ wuli an n'an bɛ taa baara dɔ ɲini an n'a kɛra minɛnɔgɔ ko ye an ka t'o ɲini n'an ye warini dɔ sɔrɔ o la an tɛn'o kɛ ka dumuni san ka ne yɛrɛ to minɛnko la an fɛ o don muso dɔ tɛmɛtɔ ko ma k'ale ni bɛ se ka taa ale ka minɛn fana ko an tɛ taa yen fana lajɛ n bɛ se ka taa yen kɛ n'an tilala n'an taara yen n'an y'a sɔrɔ an b'o o wari kɛ ka dumuni san kɛ baasi t'a la an bɛ se ka taa Yayi Teri. Tɛnɛ
Kan jumɛn da? Kan foyi tɛ yen. Aw dun bɛ yan mun dun ya? Somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. Hali baasi tɛ yen. Tɛnɛ a tɛ se ka ɲɛ. Foyi tɛ yen nɔ. An bɔra ka na komi so kɔnɔ fitini bɛ yen. N ko an bɛna fiɲɛ sama kɛnɛma dɔɔni. An b'o de la n'o tɛ foyi tɛ yen. N y'a faamu. Yaye kɔni baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ yen A ye Tɛnɛ. nin faamu. Dɔɔni. Hali i tɛ taa bɔ mɔgɔ ye. A faamuya koyi. Wagati de ka gɛlɛn sisan. Mais n bɛna jateminɛ tile fila in na ka taga bɔ e la. N'Ala sɔnna ma. Ne yɛrɛ mago kun b'e la. N'i tagara an b'o kuma kɛ. Problème foyi t'a la. N'Ala sɔnna ma i b'i ɲɛ la ten. N'Ala sɔnna. Ne bɛ taga. K'an b'u fo. Ala ka se ni ɲuman ye. An tɛ wuli ka taa. Ma an ka minɛn ninnu dun. Minɛn ninnu mɔgɔ si tɛ se nin ma. Fɛn ɲuman de b'u kɔnɔ foyi tɛ ninnu kɔnɔ. An ka dɛbɛ biriw da la. N'an taara wula fɛ n'an nana an bɛna sɔrɔ yan nɔ. I y'a mɛn foyi tɛ s'u ma. Ma e yɛrɛ ka samara bɛɛ i tɛ ne ta in don. An ka taa dumuni ɲini na o to yen. Dɛbɛ fila da la. Anci. Ye maram. Somɔgɔw dun. Baasi tɛ yen. Komi o don i tɛmɛna ka ne to yan fɛ minɛnko la. I ko ni n bɛ se ka ne ka minɛn ko. Awɔ. N nana minɛnko la. N y'a faamuya. Depuis ne ka baarakɛla taara, ne ma baarakɛla sɔrɔ tuguni. Depuis samiya wagati fo sisan nɔ. N'a kun sera ka n ka minɛnɔgɔw ko, minɛnɔgɔ bilalen filɛ nin ye. Minɛnɔgɔ fɛnɛ bɛ yan nɔ. Awɔ problème foyi t'a la. An bɛna minɛn ko. O de y'a mɛn minɛnɔgɔ bɛɛ filɛ nin ye. Aw bɛ nin minɛn ninnu ko joli sisan nɔ? I tɛ 400 di. 400? 400 ka ca dɛ, a ye dɔ b'o la. Ne se ko joli la sisan? A ka 300 sara kɛ ma. 300? Ayi, a y'a kan yen nɔ. A tɛ ji sara, a tɛ safunɛ bɔ, a tɛ fosi bɔ ka minɛn ko ten dɔrɔn ko 400 300. Ne tɛ se k'o di dɛ, ne tɛ se k'o di. N'a kɔni b'a ko 200 la, a y'a ko 200 la. Mais 300 ka ca tiɲɛ yɛrɛ la. Na ni 200 ye sa. 200 di an b'a ko la. I y'a mɛn. Minɛnɔgɔ sigilen filɛ nin ye. Saliya bɛ ne yɛrɛ la sinon ni ne ye walanka kɛ n kɛ sisan ma sɔn ne tilala. Ne ba k'an tɛ sa an b'a ko 200. 200 di an b'u ko. N y'a mɛn. A ye minɛn ko problème t'a la. N'aw tilala n bɛ wari d'aw ma. Ma an ka taa minɛn ko kɛ. Awɔ. O kɔfɛ n'aw tilala sini fininɔgɔ bɛ yan nɔ. N'a bɛ se ka n'o fɛnɛ ko. Ne ko aw ka fininɔgɔ complet kelen joli? Complet kelen bɛ k'o 60 de ne ba. Ne ba o fɛnɛ da ka gɛlɛn dɛ. Complet kelen 60? An tɛ complet kelen dɔ 60 la. A ye dɔ b'o fɛnɛ la. Ne ba denmisɛnnin finiw i bɛ dɔ b'o la olu ye 10 ni 20 ye. Mais mɔgɔkɔrɔba fini fɛnɛ a ka gɛlɛn dɔɔni a koli ma de i b'a ko tɛgɛ de la. Ka tila ka gomi don a la tuguni a ma nɔgɔn dɛ. Gomi don yɛrɛ ka jugu fini ko la fo k'a kɔrɔ. Ne m'aw bila gomi don bɛɛ la koyi. Ne bɛ ka fini ninnu koli dɔ bɔ 60 la. Ma ka 40 sara sa a ka n'o kɔni fɛnɛ tɛrɛmɛ dɛ. 40 d'a ma Maramu an bɛna ko sini. N y'a mɛn a bɛ se k'a ko 40 na a ye taa minɛ o sini a bɛ na. N ko ɲɔgɔn fɛ. Ma ayi e kɔni t'a fɔ k'e bɛna minɛn ko ka ne to yan nɔ. Ayi e k'i ta. N ko ɲɔgɔn fɛ o la mɛ teliya. I sigi dɔrɔn i ka ne lajɛ. O la ne b'u sara o b'an teliya. N y'a mɛn. Fɛn min b'a kalama
I fa kabini a ma fatu a ye tere dɔ san wa a bɛ hectare 1 bɔ yɛrɛ. Ma i ko hectare joli? A bɛ hectare 1 bɔ yɛrɛ. I b'o papier yɔrɔ dɔn a ma? Kabini a ma fatu a ye papier san wa a y'a san don a ye tere san a y'a san don min na a ye ne wele k'a papier yira n na wa papier bɛ ne ka so kɔnɔ mais kabini a fatura ne tɛgɛ ma don a ka papier la ne ma a ka papier si woloma fɔlɔ a bɛɛ dalen de ye a dɔgɔnin ninnu kɔni t'a kalama. Ma ne bɛ taa n den ka papier in ta sabula papier in nafa ma an kan ne de b'a dɔn. I k'a jate minɛ depuis ba tanya na a dɔgɔkɛw y'u mabɔ an na wa ne ma taa école la ka banni kɔfɛ a lajɛ ne terimuso de tɛmɛnen filɛ ne la an bɛɛ bɛ kilasi kelen ne fa dɔgɔninw ka mɔgɔ foyi tɛ ne la u ye e ni ne gɛn ka an bila kɛnɛ ma ɲinɛ ma an ɲinɛ kisɛ kelen mu u minɛ u y'an bila da la ma papier in yɔrɔ fɔ ne ye ne bɛ taa a ta ne yɛ bɛ taa papier in ta papier in b'an kɛ fɛn min ye a b'an kɛ o ye n'an bɛ min kɛ papier in na an bɛ o kɛ papier in na u bɛ so min kɔnɔ a tigiya bɛ ne bolo ka tɛmɛ u kan u kɔrɔkɛ de ta don mais ne fa de tɛ du in ye ne jɔyɔrɔ min bɛ du kɔnɔna la a to olu yɛrɛ bolo ma ne bɛ taa papier in nɔfɛ. Ndi ne y'a f'i ɲɛna i fa ka papier ko a ka du terrain ko a ka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'a bɛ hɛrɛ s'i ma ou bien a tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ a ye hɛrɛ fɛn o fɛn sɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna k'i k'i ni bɔ a bɛɛ kan parce que ne bɛ fa dɔgɔnin ninnu de dɔn ninnu bɛ sɔn ko min ma ani bɛ ban ko min ma a ka dɔgɔ wa ne b'a bɛɛ dɔn ninnu tɛ mɔgɔ yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ koyi ninnu b'u dama ka hɛrɛ de fɛ wa u ɲɛ tɛ mɔgɔ la dɛ u ɲɛ b'u yɛrɛ de la ninnu kariyalen don ka taa baarajugu kɛ k'e faga papier nɔfɛ ou bien o b'i ne faga n'i b'a fɛ ne ka sijan sɔrɔ ou bien i yɛrɛ ka si sɔrɔ ko an ka kɔrɔ hɛrɛ la bana mɛ minɛ bana ma ne minɛ e ma kɛ lujuratɔ ye ne ma kɛ lujuratɔ ye ninnu ka i fa tɔgɔ bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na a haramuya a bɛɛ haramuya k'a bɛɛ to yen ala barika la an sen ka y'an bolo ka ye an tɛ ka ala an ma yala ka nin minɛn nɔgɔ ko sɔrɔ han joli mina d'a ma na an tɛna 200 de sɔrɔ yen na sini n'an ye 200 sɔrɔ dun n'an débrouillé o la ka client caman sɔrɔ don dɔ la an tɛna taa so ta k'an bɔ carré kɔnɔ sili la n'an an bɛ ka minɛn nɔgɔ minnu ko ani an bɛna fini nɔgɔ min ko sara la n'an ye fɛn min sɔrɔ o la ka wari min sɔrɔ o y'a halala de ye koyi n de i fa ka ko ninnu to yen i fa tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ a haramuya n'i ma haramuya e fanji ninnu u bɛ faga ka tila ka ne faga tuguni o y'an ta kɛlen ye a la fu de an ti foyi sɔrɔ ni nimisa tɛ wa ninnu m'an faga foyi tɛ bɔ a la a kɛra an su de la ninnu ka foyi t'a la u b'an faga hɛrɛ de nɔfɛ o ninnu ti hɛrɛ sɔrɔ fan o fan ninnu se ti don ye i balimakɛ ye min kana i ɲinɛn'o kan bɔ don dɛ a ye kuma min fɔ i ɲinɛna dɛ wa e balimakɛ in kariyalen don hali ka vagabondw bila an na k'an faga ko i b'a i fa ka papier nɔfɛ wa n'i fagar'i fa ka papier nɔfɛ e fagar'i halala nɔfɛ dɛ wa i si jugu bɛ taa lahara i fa ka papier ko a bɛɛ bɔ i ni kan. n'a n'i ka kuma mɛn n tɛna fɔ tugun. a n'i kɔni y'o kɛ kɔni bi o bi diya ye an ka minɛn nɔgɔ ninnu ko tɛ da la an ka taa dumuni san.
Ayi. Dɛbɛ in to yen fɔ. I sigi. Non. An ka dɛbɛ in to yen. Su mana ko ni mɔgɔ sen na sago la dɔɔnin. An bɛ sɔrɔ ka dɛbɛ in bɛɛ kɛ k'a la. O la mɔgɔ tɛ b'an kɔrɔ fara mɔ. N'i ko ten baasi foyi t'a la nka maa ne bɛ ka siran dɛ. E ka siran mun na mun bɛ yen? Ni cɛw ɲɛ nana sɔmi an na yan nɔ i kana na kojugu k'an na. Jigilatigɛ o tɛ foyi k'an na. Ala mana mɔgɔ da min kama an k'o de ye koyi. Ni Ala y'an da fɔ fɛn ka taa min k'o de ye. Ne tɛ taa an da ma kasi mɔgɔ si la ka taa n yɛrɛ di mɔgɔ si ma ko so ko an ka to tan tɔ ni mɔgɔw senna sago la wagati min na an b'an da. N'i ko ten ma. Komi sini yɛrɛ n'an dara an bɛ soli ka wuli komi muso in ko ko finnɔgɔ b'a bolo sini an bɛ soli ka wuli n'an solila ka wuli o la sisan an bɛ t'o ka finnɔgɔw ko n'an taara o ka finnɔgɔw ko an bɛ sɔrɔ k'an sina yaala n'an ye dɔ sɔrɔ. Awɔ kɛ jeudi ne bɛ to ka taa dɔw ka finnɔgɔ fɛnɛ ko n'an ye muso ta ko sini kɛnɛ an bɛ t'o fɛnɛ ta ko kɛ. N'i bɛ taa o la i bi komi an kun bɛ du kɔnɔ kulubalaka ninnu bɛ taa fini d'a ma an kun bɛ ko n'i bɛ taa i bɛ tɛmɛ yen fɛ sisan k'a f'u ɲɛna n'u bɛ fini ko u k'i wele parce que u kana taa fɔ an kɔ du kɔnɔ ye i y'a mɛn. N y'a mɛn ne na taa f'u ɲɛna.